bisimilahi arahamani arahimi an k'o bɛɛ bɔ a la bisimi bisimi ba Allahu basiru kojugu o kɔrɔ ye ko Ala ye yeli masa ye wallahi sa Allahu sami'un wallahi Ala ye mɛnni masa ye tiɲɛ mimu Allahu alimun Ala ye dɔnni masa ye o ye bisimi bisimi a daminɛ Kasimu an dɛmɛna ko caman kan o de y'an bila retard la bi kalanden min bɛ karamɔgɔ dɔw ka dɔgɔ dɛ wallahi a tun bɛ fɔ de ko karisa ye ba sɛbɛn de nɛ kan walima bi k'a ye bi sɛbɛn nɛ kan o bi sɛbɛn nɛ kan ni geribu dir'i ma dɔrɔn ni tun b'a tɛgɛ minɛ i b'a sɛbɛn kan ko bisimilahi rahmani rahim a b'a nɛmu n'o geribu kelen y'o nɛmu o bɛ kalan kan'a dama tɛ o tɛ k'i ma fitiri wale fiyewu parce que o bɛ barika sɔrɔ e y'a faamu wa kojugu n'a fɔra ko kalanden ko karisa ye bi sɛbɛn nɛ kan kuma gansan tɛ o ayi i tun b'i tɛgɛ de di karamɔgɔ ma a b'a kɛ tan de n'a y'a kɛ tan yɔrɔ kameratigi aw ɲɛ tɛ nin yɔrɔnin na o tuma n'a y'a kɛ tan dɔrɔn i b'a nɛmu n'i y'a nɛmu o kalanden kelen o bɛ kalan kelen o b'a karamɔgɔ dɔn parce que o bɛ kɛ barikatigi ye o de la an b'a fɔ karisa ye bi sɛbɛn nɛ kan bi sɛbɛnla bɛ yen bilen yan bi ci sɛbɛn karamɔgɔ wɛrɛ m'a ɲɛɲini o kuma na kalandenw m'a ɲɛɲini kalanden karamɔgɔ da e bɛ taa min o de la dɔw b'a fɔ misi ma ko ni récréation sera n b'i ba ta chèque la hali i s'agit sɛki hakɛ b'o juguya la surtout maa ba talen sɛki la mais kana jigin u la karamɔgɔw kan ka ba min sɛbɛn nɛ kan o tɛ yen kuma na hali n'i kalanna k'i kun ci karamɔgɔ hinɛ ti don i la wa i t'i barika sɔrɔ i tɛ se k'i yɛrɛ ta k'i bɛ maa wɛrɛ ta parce que soba suma tɛ e ka kalan na o de ye bisimilahi rahmani rahim an sinzira n'o tɔgɔ barika ma